alors balma kuma segu tumara les politologues depuis New York en balima wo ko ba de be ka wuli Mali kono bi ay video a partager dien pe ka soro président Assimi Goïta amena kuma do finina bibi akli to la ay ni video ci président Assimi Goïta ma c'est très urgent anya ye bi clé flyna de pas forako français ka convoi bora Burkina kana Niger ni Mali fait doro Niger ni Mali de be ka attaquer bi kosobe ani Burkina be wati ndo kera la attaquer kun dogora doni mais si ça nyabala attaquer ou be ka ke ma juwe marfaw suraka bo aklima mbalimaw coïncidence jumɛn kɛra tuguni a fɔra ko Mali armée ko Assimi Goïta n'o ye Mali président ye ko ye avion san ka di Mali sɔrɔsiw ma an y'a mɛn ko terrorisiw taara ko ka taga avion fana bombarder et comme on appelle la dugu in tɔgɔ bɔra kɔnɔ Kidali ka MINUSMA mɔgɔw k'olu ka yɔrɔ bombarder parce que MINUSMA a bɛ kɛ MINUSMA mɔgɔ min na olu ye africains de ye tubabuw t'o yɔrɔ la dɛ i t'a mɛn ko u sera force barikani ma dɛ mais MINUSMA parce que MINUSMA o ye fiman de ka ca o la kosɛbɛ olu ye Sénégalais ni Guinéens ni Ivoiriens de donc olu bɛ saraka di walasa France ka intérêt sɔrɔ Maliens an ka ɲɛ yɛlɛ an balima dɔgɔnw fɛngɛ comment on pays dɔgɔn mɔgɔw an balima dɔgɔnɔw ne ye dɔgɔnɔ ye ne ye fila ye ne ye maraka ye ne ye maninka ye ne ye tamasɛki ye walahi ni ko kɛra dɔgɔnɔ la a kɛra an bɛɛ la mais France bɛ fɛ Mali juguw bɛ fɛ ka aw dɔgɔnɔw ka aw ni Assimi Goïta bila ɲɔgɔn na i n'a fɔ u ye ATT ni Maliens bila ɲɔgɔn na don min na France kelen de bɔra ko ATT ye rebelle ye ko ATT ye Mali feere rebellew ma France y'o fɔ don min na coup d'état kɛra o ka kan ka c'est à dire que o ka kan k'an bɛɛ lajɛlen sɔn hakili la attaque kelen bɛ ka kɛ Mali la a bɛ ka kɛ Niger mɔgɔw bɔra bi u ye marche kɛ bi Niger mɔgɔw ko a ba la France mais an ɲɛ b'a la an balima dɔgɔnɔw bɛɛ bɛ ka bɔ bi u bɛ ka transition de kɛlɛ u bɛ ka fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko mɔgɔ tɛ transition ka dɛmɛ si la ne Assimi gɛnna ka bɔ yen bi u bɛ dɔgɔnɔdugu ci u bɛ Bamakɔ ci u bɛ Kayi ci ayiwa na an ni Assimi ma ɲɔgɔn faamuya o ye Maliko de bantɔ ye pewu ni Assimi kelen ka dɔrɔmɛ kelen jan ko n ka nin kuma fɔ aw ɲɛna a dɔrɔmɛ kelen a kan faga bi fo ne ka sɔrɔ n tɛ tunkaraden halala de ni n tɛ ka fɔ ni faso kanu de ala ɲɛ b'a la a kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la donc an bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an balima dɔgɔnɔw a ye bolo d'aw dusu la fagali tɛ ka kɛ Mali kelen na bilahi ala tɛ ka kɛ Mali kelen na na aw ko k'a bɛ Assimi kɛlɛ bi o ye Maliko bantɔla de koyi c'est à dire Mali juguw ka laɲini ye mun ye n'aw m'aw kɔlɔsi aw bɛ juguw ka baara kɛ n'aw ye Assimi kɛlɛ bi terroriste minnu bɛ k'aw attaquer u bɛ dɔ fara kan aw bɛ nisɔndiya fana parce que Assimi ne Mali président ye n'aw y'o kɛlɛ aw bɛ to aw dan na u bɛ taga aw bɛɛ faga u bɛ anw fana bɛɛ faga u bɛ Assimi gɛn ka bɔ yen u bɛna président juguw sigi an kunna bi k'an ka jamana k'u ta ye n'a ma kɛ aw ka daji tun kun cɛmancɛ la an b'a fɔ Assimi fana ɲɛna Assimi i cɛsiri dɛ i ka kuma n'an balima dɔgɔnɔw ye an bɛ kuma côté fila bɛɛ la Mali transition mɔgɔw a y'a essayer a ka dɔgɔnɔw dɛmɛ a ka filaw dɛmɛ a ka marakaw dɛmɛ aw ka tamasɛkiw dɛmɛ a ka Mali siya bɛɛ dɛmɛ n b'a dɔn aw b'aw seko la walahi fagali kɛra Niger mɔgɔw bɔra bi Niger président ko k'ale bɛ sa Faransi nɔfɛ Niger duguladenw bɔra ko n'olu ma bɔ ka manifester Faransi contre la ko président yɛrɛ ka taga bi Niger mɔgɔw bɔra u ye marche kɛ a marche bɛ yan nɔ an bɛna mun fana fɔ tuguni an y'a ye tuguni k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔw fana ka yɔrɔ la k'u y'olu ka avion k'u taara MINUSMA mɔgɔw k'u taara olu ka avion k'u taara ka tɔgɔ olu ka hélicoptère dɔ détruire o kɔrɔ ye mun ye sisan nɔ Assimi ye avion mun san u bɛ nana marifaw de di sisan majuguw ma terroristw ma sisan nɔ olu ka to ka Mali avion to sanfɛ avion minnu ni Mali y'a san u bɛna don Mali avion de cili la o de plan bɛ ka tracer pour que Assimi kana se ka Mali sécuriser cogoya si de la plan bɛɛ de bilalen bɛ ka an ni Assimi bila ɲɔgɔn na Assimi ka taga ka bɔ yen na aw m'o faamuya o y'aw ka ko bantɔ ye o ye anw ka ko bantɔ ye o ye Maliko de bantɔ pewu n tɛ ka kuma ko n bɛ ka Assimi défense ta an k'an bolo d'an dusu la an bɛɛ dimina ATT kɔrɔtan cogoya de la France 24 ko ATT rebelle de an bɛɛ bɔra n ye ATT gɛn Sanogo nana dɔrɔn Mali bɛɛ tilara an na an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an m'o kɛ Maliko de bantɔ filɛ fɛɛrɛ de bɛ ka tigɛ bi
farasi na jogo bolo bi mali avion munu sana ima otara u ya damina ni ministre folo ka avion di ko terroriste ye olu be marafa bo yoro jume de pas fora ko français ka convoi dona gawo ko temena Niger fe marafa u be ka ye dugu be ka ci bisi be ka jini awere ka image u lajɛ malien wa video partager diɲɛ bɛ ka sɔrɔ an kan ka kangarida ka mun fana kɛ Asimi ye an b'o kɛ Asimi fana ye tuguni donc balimaw a fɛn filɛ aw ni an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛna bɔ san dɔ ka yira aw la ko fana ko ka sere de ba kɔ aw yɛrɛ ka nin image lajɛ aw ni ala a n'a kira cɛ aw yɛrɛ ka nin explosion lajɛ nin ye aw est ce que nin ye Mali fɛngɛ ye je m'excuse une seconde là i jɔ a image bɛ n bolo yan nɔ attendez là n y'a bila ka taa wɔrɔn woyi de fɛ quoi a ye une seconde jan n bɛ image bɔ ka yira aw la nin bisi min jɛnna nin kɛra dɔgɔnɔw ka dugu de la marifa modèle jumɛn bɛ kɛ ka nin bisi jeni de b'a fɔra don min na ko ninnu ka convoi tɛmɛna donc u ye mɔgɔ 30 ni kɔ faga o de kosɔn n ko maliyɛnw ma minnu bɛ ka fɔ an bɛ Asimi fɛ o an tɛ Asimi fɛ o e mun ko k'e tɛ Asimi fɛ ne e kun bɛ nin bisi kɔnɔ bilahi i kun bɛ sa e mun ko ko vive la France ne kun bɛ nin bisi kɔnɔ i kun bɛ sa ni fa kun bɛ nin bisi kɔnɔ a kun bɛ sa ni ba kun bɛ nin bisi kɔnɔ a kun bɛ sa ni kɔrɔkɛ kun bɛ nin bisi kɔnɔ a kun bɛ sa voilà la vérité a ka bon Asimi kelen ma ko in ka bon Asimi kelen ma Asimi kelen tɛ se k'a kɛ a kelen tɛ se an b'o fɔ aw ɲɛna bi ka nɔgɔ b'o la Asimi kelen a tɛ se anw de bɛ Asimi dɛmɛ bi Asimi ye anw de Asimi ye n'anw ni Asimi ma ɲɔgɔn faamuya an ka dugu de bɛna tilana bi parce que Faransi bɛɛ b'a dɔn Faransi de problème ye Burukina bɛ ka bɔ ko Faransi k'u tɛ Faransi fɛ Niger fana bɔra bi k'u tɛ Faransi fɛ pays dɔgɔ mɔgɔ aw bɛ ka bɔ k'aw tɛ président fɛ ni politicien dɔw bɛ ka taga don aw kunkolo la walahi olu ye Faransi ka mɔgɔw de an kana fili an juguw ma koyi n'an ni président ma fara ɲɔgɔn kan o ye Maliko de bantɔla ye n balima dɔgɔnɔw k'a fɔ ko maliyɛn de bɛ sɔn ko ka nin criminel ya wale kɛ ka taga walidenw faga ka nin bisi jeni ni marifa modèle aw ni ala cɛ nin bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn n bɛna sɛgɛrɛ dɔ fana yira aw la n bɛna kangari da Asimi ye Asimi préparation daminɛ dɛ Asimi i préparation daminɛ dɛ ni bi Choguel an y'a mɛn ko Choguel bɛ fɛ ka taa Faransi Choguel n'i taara Faransi n'u m'i faga i ka kuma ko pu Choguel kana taa Faransi dɛ premier ministre Choguel kana taa Faransi dɛ n bɛna nin yɔrɔ kala aw ni an bɛ jɛ k'a di ɲɔgɔn fɛ aw ɲɛ tɛ ministre avion na u ye ministre fana avion ko ministre avion k'u y'o dédommagé an ɲɛ to avion na sisan u b'a fɔ sisan nɔ u ye nin de kɛ Centrafrique u ye drone ta u ye drone di terroristes ma comment on appelle la Centrafrique drone de bɛ terroristes bolo Centrafrique bi aw bɛ se k'o faamuya drone kelen kelen de bɛ terroristes bolo Centrafrique irisiw de bɛ k'olu dɛmɛ bi hali kunu u ye Centrafrique dugu dɔ mɔgɔ dɔw faga don o don dugu dɔ mɔgɔ dɔ bɛ faga don o don dugu dɔ mɔgɔ dɔ bɛ faga k'a fɔ aw ɲɛna Mali kelen dɔrɔn tɛ nin ye sous région de fan bɛɛ ye bi donc an bɛ mun ɲɛfɔ tuguni ka da kan n balimaw an y'a ye ko Faransi président tagara Qatar jɔn bɛ ka nin mɔgɔw dɛmɛ o tɛ Qatar ye wa Faransi président taara marifa feere Qatar ɔ o laban ye mun ye an bɛɛ b'o dɔn Macron tɛ Faransi bi a bɛ Qatar de maliyɛnw an t'an hakili kɛ kelen ye an kana bi fasoden jugu de wulilen bɛ bi place nɔfɛ wari nɔfɛ u ye san 30 kɛ k'an faw faga k'an baw faga o mɔgɔ kelen mana taga nɛgɛ n balima dɔgɔnɔw wala a bɛ kan bɛɛ la u bɛ dɔgɔnɔdugu bɛɛ ci u bɛ Bamakɔ ci u bɛ Kayi ci u bɛ Mali bɛɛ ci bilahi n'a ma kɛ kun bɛɛ bɔ wulu la ka bɔ n na aw tɛ tubabu dɔn hali bi u ye nin de kɛ Rwanda ka génocide créer a ye sabali an y'aw ka fɛn kɛ k'a bɛ désobéissance kɛ ko Mali sɔrɔsiw taara k'u bɛ taga dumuni di aw ma k'aw ban'o la an b'aw deli a b'o da dusu la an b'a deli Asimi fana fɛ a ka kuma ni dɔgɔnɔw ye Asimi i seko ye mun ye vraiment a kɛ olu fana ye donc an bɛna fɛn dɔ bɔ k'o yira aw la sisan nɔ n balimaw nin ye documentaire mun ye ça fait vraiment mal mais n bɛna k'a la aw ni an bɛna jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ prêt parti voilà a y'a kɛ to n b'a essayer ka bila ka na yan fɛ comme ça n b'a yira aw la aw ka dɔn janfa jumɛn bɛ Mali contre la il y a quel complot contre le Mali awa an b'a dimi an b'a ɲini président Assimi Goïta fɛ nin wagatinin kɔnɔna na Assimi n'i ye fanga bila k'a di politiciens ma n'u m'i don kaso la i ka fama ko pou n'i bɛ bɔ fanga la mɔgɔ min b'i remplacer a kɛ mɔgɔ dɔ a kɛ sɔrɔsi kɔrɔ dɔ ye dɛ
surasi kɔrɔ ou bien surasi dɔ o kana fanga la o ka san 5 kɛ après Assimi e bɛ tila ka na tuguni n bɛ tila k'o fana détail kɛ n bɛ tila k'o détail di awa Assimi jeune leader dɔw b'i kɔ billahi u bɛ ka goya mɔgɔw ye bi i ka cercle kɔnɔna na il faut travailler avec plusieurs personnes kan'i jigi da maa kelen ou bien maa fila kan kan'i jigi da hali maliyɛn dɔrɔn fana kan n b'o fana f'i ɲɛna taga étrangers ta irisi diplomates wele conseillers wele i ka jamanaba dɔw lajɛ Rwanda génocide kɛlɛ Rwanda président Paul Kagame a ye américains wele ka irisiw wele olu ka experts les experts en matière de relations internationales u taara u ye Rwanda bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i kelen tɛ se ka kɛ maliyɛnw kelen tɛ se ka nin baara kɛ dɛ on appelle ça comment on appelle la diplomatie cachée irisiw fɔrɔlenba de b'o la donc balimaw an bɛna mun yira aw la aw ni an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Chers internautes, aujourd'hui nous allons vous révéler des secrets très importants. Mais avant de commencer, abonnez-vous et activez la cloche de notification. Voilà. Il y a quelques jours, nous avons pris l'avion pour survoler la terre malienne vers le nord, plus précisément à Kidal et environnant. Nous avons remarqué qu'il n'y a pas d'arbre capable de cacher une mouche à plus forte raison un terroriste. Voici les preuves depuis notre avion. Avez-vous vu cette zone? Nous allons vous la montrer sur la carte. Regardez encore. Voici les 3 pays qui sont esclaves du terrorisme. Le Mali, le Niger et l'Algérie, et pour votre information, ces zones sont riches en ressources minières, dont les 1/8 peuvent rendre ces 3 pays riches comme les États-Unis d'Amérique. Nous allons vous montrer des images de la zone, et vous allez remarquer de vous-même que c'est possible de voir tout depuis là-haut, et que la France n'a pas besoin de venir s'installer en Afrique pour mettre fin à cette guerre créée par eux-mêmes à cause de leurs intérêts. Nous allons vous présenter certaines images de ces localités. Les zones nommées Bouguessa, Aglok passant par Abebara jusqu'à Kidal sont les plus dangereuses, et le nommé Yagagali est dans cette zone. Yagagali a des bases sur toutes les zones que nous venons d'entourer. Nous allons maintenant vous montrer les vidéos de Yagagali. Mesurez vous-même la taille des arbres, vous verrez que si la France veut vraiment arrêter ces hommes, il y faudra juste 15 minutes pour éliminer ces rebelles, mais juste à cause de leurs intérêts et la convention qui est entre eux et Yagagali, la guerre ne finira jamais et Yagagali vivra longtemps. Voici la vidéo, on voit ici le fameux Yagagali à ciel ouvert qui se dirige vers ses soldats. Regardez vous-même la taille des arbres et posez-vous la question. Si la France veut vraiment arrêter ce monsieur, les satellites ne peuvent-elles pas le retrouver? Est-ce que quand les États-Unis voulaient arrêter Ben Laden après le 11 septembre, avez-vous vu Ben Laden marcher ainsi librement? Il existe des logiciels de reconnaissance faciale qui peuvent identifier Yagagali depuis les satellites, mais pourquoi la France n'arrête pas Yagagali? Ici on voit bien les visages des djihadistes, vous voyez cet homme que nous venons d'entourer, c'est lui-même qui circule entre les pays pour prendre les financements avec la France, c'est lui qui est chargé du contrôle des biens. Voici Yagagali en face de ce grand djihadiste qui nous fait dos. Le pivot des tueries, nous avons décidé de bien survoler ces zones pour trouver leur cachette et nous l'avons trouvée, la voici, la partie entourée en vert est la zone où Yagagali et ses compagnons se trouvent en ce moment. Si la France veut vraiment combattre les djihadistes, dites à la France que voici le lieu où ils sont cachés. Alors qu'ils libèrent le Mali. Tout est connu mais la France ne le fera jamais et si les Maliens essaient de le faire, les Français tueront les soldats maliens avant qu'ils arrivent là-bas. Pour finir, on a décidé de vous faire visiter les localités de ces zones. Nous espérons juste que cette vidéo vous ouvrira les yeux et que s'opposer aux 5 colonels qui ont été au nord du Mali qui vécurent les terreurs des djihadistes qui ont vu les Français dépouiller les ressources maliennes. Le président de la transition et ses collaborateurs connaissent bien le Nord que ces politiciens de Bamako qui travaillent pour la France et qui n'ont jamais vécu la vraie guerre. Les 5 colonels ont tous abandonné pour sauver le Mali. Si vous aimez votre Maliba, suivez-les, soutenez-les et libérez votre Maliba. Savez-vous qu'avant il existait le franc malien? Donc, Balima, Abela Jelene Kumamede. Ninge Kaira Aula Kafo, vrai, Dobeka volume go kuma fo boa. Ne ma fo ifama volume ko ina quoi. Tu vois? Ne rebe nga vidéo kala kuma chama ne te volume ko jachi minala. Donc, Abela Jelene yoro esamno. Vous avez tout vu. Absa ga obeka nga live fou fona saboter parce que me digi to abuka. Donc, to obise ka nga live fou saboter. Donc, amena conseil mundi et fema atoka borangono. Amena conseil mundi et fema. Au klobena. Est-ce que ne beka kuma au klobena la? Me fa ka parce que dobeka volume ko kuma fo ne ma fo ifamia quoi. Donc, amemou nya fo bela jelena. Voilà, merci beaucoup. Donc klobena
peut-être dɔw ka téléphone de man ɲi ne m'a faamuya an bɛna conseil kelen de di Asimi ma Asimi Faransi bɛ e de kunkolo nɔfɛ bi i m'a ye an balima dɔgɔnɔw bɛɛ diminen bɛ Asimi kɔrɔ bi dɔgɔnɔ kilancɛ bɛɛ diminen bɛ dɔgɔnɔ caman hakili la ko Asimi de ka olu ka dugu bɛ ka ci ko Asimi de ka faute ye depuis Asimi ma na dɔgɔnɔ dugu bɛ ka ci fila dugu bɛ ka ci tamasegi dugu bɛ ka ci mais an b'aw deli an balima dɔgɔnɔw aw ni anw bɛɛ ye kelen ye ne yɛrɛ ye dɔgɔnɔ ye walayi ne ye dɔgɔnɔ ye ne ye fila ye ne ye tamasegi ye ne ye maraka ye ne ye maninka ye ne y'a bɛɛ de ye walayi o de kosɔn maliyɛn mana ne ɲininka ni mun ko ne ye maninka ye n b'a fɔ ko awɔ ni mun ko ne ye maraka ye n ko awɔ ni mun ko ne ye fila ye n ko awɔ siya ko ninnu tɛ ne ka problème ye n b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna walayi dɔgɔnɔ aw ka di an ye mun kɛra aw la a bɛna fɔ a kɛra ne de la an ka bila n kunna nin ye maliyɛn bɛɛ fana kungo de mais an balima dɔgɔnɔw walayi a bolo da aw dusu la n'aw ye Asimi affaibli Asimi ka fanga ka perdu ta o bɛ dɔgɔnɔ dugu u b'a bɛɛ ci tubabu bɛ fɛ k'an ka dugu de ci k'an gɛn ka bɔ yen dɔgɔnɔ dugu sigilen bɛ jama de kan dɔgɔnɔ dugu sigilen bɛ sanu de kan dɔgɔnɔ dugu sigilen bɛ ressources baden de bɛ pays dɔgɔn na plus particulièrement Mopti région na u bɛ ka mɔgɔw attaquer de caya a yɔrɔ kɔnɔna na walasa bɛɛ ka yɔrɔ ye ka to yen u ka président escroc dɔ sigi an kunna u ka taga an ka pétrole suɲɛ k'an ka sanu suɲɛ i n'a fɔ u bɛ ka mun kɛ Niger France bɛ balo anw de la la France n'hésite pas à faire du n'importe quoi pour son intérêt personnel billahi an bɛ ka tiɲɛ de fɔ ne ma mun faamuya an balima dɔgɔnɔw la Niger mɔgɔw ye marche kɛ bi contre la France k'u ka dugu cira mais aw bɛ ka bɔ ka président contre la aw delila sa a y'a faamuya ten walayi Niger mɔgɔw ye marche kɛ a filɛ nin n b'a vidéo bɔ ka yira aw la voilà la vidéo an balima Niger mɔgɔw bɔra bi u ye marche kɛ contre la France voilà. Donc, o ye exemple ka yira aw la k'a fɔ Mali ko la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw de la Ala n'a kira kama a y'an ka faamaw lamɛn an fana b'a fɔ faamaw ɲɛna Mali faamaw président Asimi a kɛ Ala kama i k'i hakili to an balima ninnu na bisi de jenina ka mɔgɔninfin 30 ni kɔ faga minnu bɛ ka Faransi défense ta n'aw fa tun bɛ nin bisi kɔnɔ ou bien aw ba tun bɛ nin bisi kɔnɔ nin bisi mun jenina fo n ka yira u k'a lajɛ de hadamaden kana kɛ i yɛrɛ ma jugu ye bisi mun jeninen filɛ nin ye aw ni Ala a n'a kira cɛ n'aw somɔgɔ dɔ tun b'a la aw tun bɛ min fɔ nin bisi mun jenina ni fa tun b'a la a bɛ sa ni ba tun b'a la a bɛ sa donc Ala ka hali bi minnu sara Ala k'u dayɔrɔ ɲa donc an bɛ mun ɲɛfɔ transition mɔgɔw ɲɛna vraiment a y'a essayer a ka kuma ɲɔgɔnna don aw n'an balima dɔgɔnɔw ɲɔgɔn cɛ nin ko in ka ban dɔgɔnɔw an b'aw deli a ye faamaw faamuya u bɛ k'u seko kɛ an fana b'u faamaw fana pousser u fana k'aw lamɛn aw ka laɲini ye mun ye an ka lase an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in sauver deli yɛrɛ de don wallahi Ala jamana in hinɛ de bɛ nin na u ye nin kɛ u ka laɲini na an bɛɛ ka bila ɲɔgɔn na billahi Ala u ye kini kɛ ka wagasili kɛ u ma se Asimi na Asimi sigira tɛ san kelen bɔ Asimi bɛ se ka Mali sauver cogo jumɛn a sigira tɛ san kelen bɔ bandaw gɛnna nin y'a kalo 7 bɛ kalo 8 de a ma hali san kelen bɔ kɛlɛ in dun pour que ka ban a bɛ se ka san 10 ta donc an bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n bɛna conseil gɛlɛn de di président Asimi fana ma président Asimi n bɛna conseil fɔlɔfɔlɔ min di ma Asimi n'i bɛ fanga bila don min na parce que u tɛna temps ɲɛnama d'i ma n'i bɛ bɔ fanga la don min na kana fanga di politicien ma dɛ n'i ye fanga di politicien ma u b'i janfa Congo président Joseph Kabila ale kɛtɔ ka fanga bila a y'a di Tshisekedi ma Tshisekedi y'a janfa politicien n'i y'a satɔ y'a tɔ lase billahi Ala n'i ye fanga di politicien ma n'a m'i janfa Asimi i mana ɲɛ yɔrɔ k'i daji tun kun cɛmancɛ la awa sɔrɔsiw n'a bɛ président mun sigi Kamara bɛ to ministre de la défense la Wage bɛ to réconciliation na Maliki Jaw bɛ to CNT ɲɛmɔgɔya la aw bɛɛ bɛ place min na aw bɛɛ bɛ to o place la n'aw ye fanga bila k'aw kɔ don fanga la mɔgɔ min na n'a m'aw da jugu ma k'a fɔ ma ko to politiciens ni tubabu bɛ taala ni ɲɔgɔn ye n b'o fɔ a ɲɛna bi dɛ politiciens ni tubabu de taala ye ɲɔgɔn ye Congo Jair président Kabila a ye fanga di Tshisekedi ma ka nanbara kɛ ka faw gɛn ka bɔ yen ka na ni Tshisekedi ye tubabu nana don cɛ kɔrɔ politicien cɛ kɔrɔ ka ni Kabila bila ɲɔgɔn na sisan n'i ye politicien sigi fanga la a tɛ e dɛmɛ dɛ ale yɛrɛ ka parti de o bɛ fanga sɔrɔ cogo min ale b'i ɲɛsin o de ma a ka parti mɔgɔ bɛ na fanga b'i bolo an fana bɛ fɛ ka kɛ tan ale t'e labɛn dɛ ale b'a ka parti de labɛn bon e bɛ kɛ ale ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ suran tɛrɛ
n'ale me éliminer ka boye ale yɛrɛ tɛ fɛrɛ fanga ma o de ye politique calcul dɔw ye sɔrɔsiw a y'a lamɛn koyi politologue de filɛ ka kuma fɔ an ɲɛna Mali politicien kelen mɔgɔ mɔgɔ ni parti politique b'a bolo n'a ye fanga d'a ma n'a m'o janfa a ka daji tun kun cɛmancɛ la sɔrɔsiw ye campagne kɛ IBK ye u kun tɛna Sanogo faga u kun tɛna Sanogo faga Sanogo mun wulila ka fanga di IBK ma ni ye politicien satɔ ye a faga bilahi politicien tɛ hinɛ a tɛ tamaki o ye n ka conseil fɔlɔ-fɔlɔ ye n'i bɛ fanga di mɔgɔ ma fana fanga kana di politicien ma dɛ mɔgɔ min fana bɛ parti politique ba dɔw la kana di olu ma dɛ mɔgɔ neutre dɔ ta i k'o dilan fanga tatɔ la i k'a d'o ma i ka vice président i ka Mali constitution yɛlɛma i ka vice président kɛ e Asimi bɛ kɛ vice président ye i bɛ to kɛrɛfɛ n'a ye fanga in bila o b'a dafiri aw da la Laurent Désiré Kabila denkɛ Joseph Kabila a ye san 20 de kɛ fanga la a ye fanga bila don min na a y'a di Fawuli ma ka sɔrɔ ale cɛni ma gagné a lajɛ a bɛ ka mun k'a la bi janfanti n'i bɛ janfanti saraka bɔ n'i ma di politicien ma bilahi i t'a sɔrɔ Asimi kana fanga in di politicien ma dɛ o ye n ka conseil fɔlɔ ye conseil filanan ye mun ye généraux kɔrɔ dɔ bɛ se ka kɛ ye ou bien sɔrɔsi kɔrɔ dɔ bɛ yen ou bien mɔgɔ ɲɛnama dɔ bɛ yen a y'o tigi labɛn aw ka baara daminɛ depuis sisan politicien bɛ ka don aw ka jeune caman kan dugu la mais ne tɛ kuma politicien dɔ donna ne yɛrɛ kan n ko sɔrɔsiw mana wulu yira ko ne ka vote ne bɛ vote di n tɛ tugu politicien kɔsi in na politicien bɛ baara la dugu la n tɛ fɛ k'u tɔgɔ fɔ u bɛ ka mɔgɔw ɲini k'u b'u san koyi ayiwa Asimi kan ka mun de kɛ sisan n'i ye mɔgɔ dɔ choisi a ka kɛ mɔgɔ neutre dɔ ye mɔgɔ hɔrɔn dɔ ayiwa a tɛ Kamara bɔ a place la Kamara bɛ to défense la e bɛ kɛ vice président ye a kɛrɛfɛ i n'a fɔ Poutine ka système n'i tagara bilahi o b'aw janfa n'u m'aw janfa ka ku bɛ bɔ wulu la ka bɔnna kana bɔ fanga in kɛrɛfɛ dɛ mɔgɔ dɔ dilan i kana n'o ye a tigi bɛ 5 ans dɔrɔn de kɛ mandat 5 ans 5 ans bɛ kɛ dɔrɔn a tigi bɛ taga ka bɔ yen Asimi bɛ tila ka segin ka na tuguni aw 5 colonel a bɛ tila ka jamana in mara n'aw bɛ jamana fɛ de dɛ n'aw bɛ jamana fana janfa an b'aw kɛlɛ dɛ mais n'aw bɛ jamana fɛ da an b'aw de lafa ni jamana Mali sobe ko de b'aw kɔnɔ wari nata kanaw bila ka fanga di mɔgɔ ma u ye Sanogo nɛgɛ ka wari dama dɔrɔn a jɛnna fanga kɔ u kun bɛna faga bilahi ala donc o ye ni mɔgɔ min bɛ na a tigi ka dan mandat kelen ma i n'a fɔ Poutine ye mun kɛ Medvedev la a tigi bɛ na a bɛ bɔ a bɛ mandat kelen kɛ aw yɛrɛ bɛ compter la ka fanga tɔ fɛ i n'a fɔ Nigeria ta kɛra cogoya min na aw kana fanga in di mɔgɔ ma dɛ aw k'aw tilen fana n'a bɛ fɛ fana nin ka ɲa nin plan ka ɲa aw bolo aw kan ka mun de kɛ sisan a bɛ diplomatie comme on appelle la cachée dilan irisiw ka système aw kana baara to job kelen ma dɛ a bɛ maaw ɲini aw kɛrɛfɛ maa minnu bɛ se ka jeunes fɛn fɛn b'aw kɔ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jeunes minnu b'aw kɔ a opportuniste Asimi Goïta a ye kuma in lamɛn dɛ jeunes caman b'aw kɔ u ko man di mɔgɔw ye bi jeunes b'aw kɔ u tɛ mɔgɔw ka téléphone ta jeunes b'aw kɔ u ka sira tɛ mɔgɔ la bilen parce que u bolo u yɛlɛla sanfɛ n'aw ye jeunes to aw kɔ n'aw ma tila ka gɛn n'aw ma tila ka dɛsɛ ka gagner aw ka fɔ u ma ko to ɲamɔgɔden u tɛ mɔgɔ fɛ u ka sira tɛ mɔgɔ la u ka fara sisan u yadala parce que u ni Asimi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o jeunes dɔw b'aw kɛrɛfɛ Asimi kan'i limiter jeune kelen na dɛ Asimi enquête morale kɛ i ka cercle mɔgɔw kan i ka maa ɲɛnama dɔ ɲini mun bɛ mɔgɔw ka téléphone ta fajirida fɛ mun bɛ mɔgɔw bisimila su fɛ mun bɛ kuma mɔgɔw fɛ mun bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mun muɲunen don a sabalilen don a tɛ nkalon tigɛ bilahi o mɔgɔ 5 ou bien mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna si ɲini homme de confiance i ka dɔ fana ɲini extérieur la i k'ali tubabu fana kala ni tora ni jeunes kɔ Bamakɔ ni i sera ka mɔgɔ sigi fanga la i k'a fɔ ma ko to ɲamɔgɔden tatɔ filɛ traîtres de don opportunistes de don a dɔw yɛrɛ bɛ n tɛ fɛ ka kuma quoi mɔgɔw b'u dɔn hali kunna sini dɔw ye ne wele cɛ an yɛrɛ bɛna bila transition contre la an hakili an tugulen bɛ karisa kɔ a t'an ka téléphone ta bilen u kafara a dɔw ye place sɔrɔ u kafara u yadala u ka sira foyi tɛ mɔgɔ wɛrɛ la bilen aw ni ala cɛ olu bɛ se ka aw dɛmɛ Asimi e ni ala mɔgɔ min y'a jɛɲɔgɔnw janfa mɔgɔ min y'a yɛrɛ fisaya jɛɲɔgɔnw ma mɔgɔ min t'a jɛɲɔgɔn ka téléphone ta an n'u bɛɛ de ko k'an b'aw dɛmɛ olu y'u mabɔ mɔgɔ tɔw la dɔw ye placew sɔrɔ u tɛ mɔgɔ ka téléphone ta u ka sira tɛ mɔgɔ la u kɛra roi de u kɛra ɲɛmɔgɔbaw de bi u ka sira tɛ mɔgɔ la u titiri ka bon bɛɛ ma ni n ko o maa fasugu bɔ aw kɛrɛfɛ n m'a fɔ aw k'u bila dɛ a ye baara kɛ n'u ye mais a y'a diversifier
aka ma caman fara aw kan aka ma ɲɛnama ma hɔrɔn ma min n'a bɛ bɛɛ lamɛn a muɲunen don rassembleur don o ka baara daminɛ depuis sisan a bɛ baara in daminɛ depuis sisan de aw aw jigi dalen bɛ minnu kan o tɛ se k'aw dɛmɛ a caman ne yɛrɛ man di n y'a caman ka kafalenya n'u ka yadalenya fɔ n k'u kafalen don u yadalen don Asimi ni mi kɔlɔsi a jeunes b'i coron dɛ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna bilahi ala donc i bɛ baara kɛ i b'a diversifier i bɛ nationalité wɛrɛw ta jamana wɛrɛw la i bɛ taa Paul Kagame ɲininka a ye Rwanda jɔ cogo jumɛn a ye Rwanda reconstituer cogo jumɛn i bɛ irisi dɔw ta i bɛ hali mɔgɔ wɛrɛw ta dugu wɛrɛ la américains bɛ mɔgɔ wɛrɛw maa ɲɛnamaw des experts Paul Kagame experts ta a y'a ta irisiw la a y'a ta chinois la ka baara kɛ n'u ye ka taa américains na ka baara kɛ n'u ye on appelle ça en anglais en termes diplomatiques the healing system NGO a ye taa so kungolomaw de bɛ baara la sisan nɔ bilahi n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna Asimi ni i tora ni maa kelen ye k'i jigi da maa kelen kan u b'i kɔ kari u b'i lebu u b'i labji parce que kungolo t'u la u bɛ se ka rassemblement kɛ cogoya min na ka ni limiter maa kelen ma hali mɔgɔ fila ka ni limiter a ma i b'a diversifier i b'a essayer ka a élargir fana a kana kɛ malien dɔrɔn fana ye dɛ nationalité wɛrɛw fana ka k'a la o ye n ka conseil ye k'o d'i ma mɔgɔ minnu fana bɛ ka bɔ ka manamanakanw fɔ mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ ka fagaliw ka aw la gosi n'a y'aw sigi k'u lajɛ bilahi olu de bɛna mɔgɔ i ma dɔgɔnɔw bɔlen ye bi yan Asimi surasi fanga de don pitié t'a la kana hinɛ ni maa min bɔra k'a b'aw la gosi an bɛ niveau min na bi aw kana sɔn dɛ Asimi kana sɔn dɛ o ye portole ka conseil ye k'o ɲɛf'i ɲɛna il faut jamais accepter manamanamogo ka bɔ don o don k'u bɛ CEDEAO publicité kɛ k'u bɛ maliyɛnw la gosi k'u bɛ maliyɛnw lasiran k'u bɛ maliyɛnw bila ɲɔgɔn na a bɛ fɔ de ma ko les déstabilisateurs o ye déstabilisation de i ye fanga in ta cogo min na Faransi tɛ hinɛ CEDEAO tɛ hinɛ Libéria président u y'o bɔsɔn CEDEAO mɔgɔ ka sɔrɔsiw ɲɛna n balimaw u ye Libéria président minɛ ka minɛ Libéria président k'a nɛgɛn ko ka négociation kɛ u y'a ta dɔrɔn k'a di rebelles ma rebelles ye président kunturu ka tulo tigɛ ka nun tigɛ ka nɛn tigɛ ka mɔgɔya tigɛ k'a torturer fo k'a faga k'a ka adamadenya ban pewu a photo filɛ nin ye Samuel Doe président de Kanangolo filɛ tantɔ an ɲɛ tɛ nin kɛra ECOMOG de la u y'a wele ko président ka na o ka sɔrɔ rebelles kɛlen bɛ ka marifa ta ko président ka na k'u ka négocier président bɔra ka palais la ka taga ECOMOG siège la n'o ye CEDEAO sɔrɔsiw ka siège ye a sera dɔrɔn u y'a ta ka président kunturu u ye président ka garde corps bɛɛ faga ka président ta k'a di rebelles ma rebelles ye président ɲɛnama bɔsɔ CEDEAO sɔrɔsiw jɔlen ɲɛna a photo filɛ nin ye Libéria c'est fait en 1990 au Libéria Samuel Doe Asimi e tɛ tubabu dɔn hali bi Asimi ne bɛ da don o don i hinɛ de bɛ ne minɛ n bɛ wuli n bɛ dugawu dɔn aw ye parce que n b'a dɔn n'u y'aw minɛ u bɛ fɛn k'aw la ka jugu ni nin u bɛ i torturer k'i lebu i n'a fɔ i ye mun kɛ Kadhafi la k'i lebu i n'a fɔ i ye mun kɛ Saddam Hussein na k'i lebu i n'a fɔ i ye mun kɛ Samuel Doe la pour que maa si président si kana i dusi da olu disi da bilen e tɛ tubabu dɔn ne bɛ tubabu dɔn trop donc Asimi jeune minnu b'aw kɛrɛfɛ ka n'i limiter olu ma dɛ taa mɔgɔ wɛrɛw ɲini nationalité wɛrɛw ɲini ko fara i kan i ka mɔgɔ ɲɛnama caman wele rassemblement ka daminɛ autour des soldats an k'an yɛrɛ restructurer an bɛ yɔrɔ min na bi c'est sauf qui paie an bɛnnen tɛ dɔw ka bon u yɛrɛ bolo minnu yɛrɛ ni Asimi ka surun olu yɛrɛ de tiɲɛnikɛlaw ye Asimi a kuma bɛɛ fɔ ne filɛ ɲɛna koyi ni mɔgɔ t'a f'i ɲɛna ne b'a f'i ɲɛna awa n tɛ ɲɛngo ye fɛn t'u si bolo ka tɛmɛ ne kan awa u kalannen tɛ ni ne ye fana i bɛ bila mɔgɔ kɔ mɔgɔ min bɛ kodɔn ni ye u tɛ kodɔn ni ye u kalannen tɛ ni ye aw tɛ Mali fana fɛ ni ye awa n ka hɔrɔnya b'u bɛɛ ta sanfɛ awa n y'a f'i ɲɛna bi n'a ka di ye n ka kuma in ta n'a man di ye fana tɔnɔ mɔgɔw ye n'i ma tila k'a da zana la ni ye Tunkara den wɔrɔ de k'a fɔ ma ko ɲamaden tatɔla filɛ nin ye Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma maliyɛnw Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye aw k'an bɛn